An filɛbaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. An ka bi tilegan in na jɛmukan ale tɔgɔ de kɛnɛ ka ɲɛ sibiri o sibiri nɛgɛ kaɲɛ 12 mana tɛmɛ an bɛ ale sigi n'o o ye midi ye. Bi tilegan in na sa ne ani Fala ye an bɛna na taa foro kɔnɔnaw la. Seko ani dɔnko an b'an da don kuma na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye denmisɛnninlaka minnu bɛ yen n'o ye AGSM maaw ye olu ye fɛɛrɛ min sigi sen kan Seko ni dɔnko danbe kɔlɔsiliko ta na sira fɛ. Biennale sportive o fana daminɛna kunungo an n'an da don la. Conseil des ministres ale baabu fana bɛ an bolo yan ka kɛ ni sanu ale bɔ yɔrɔ kura kɛɲɛbakaw fɛ yen. Bitugol ale yɔrɔ kura maa minɛ an n'an da don o la. Mali ye juru dɔ fana ta n'o ye sɛbɛnwari miliyari 28 ye. O bɛna kɛ ka mun kɛ an na o fana ɲɛfɔ aw ɲɛna. Motikaw fɛ yen ja dɔ bɔra ja min bɛ tali kɛ gɛlɛyaba min ye Mali sɔrɔ an sera k'a kɔ sago cogo di fɛɛrɛ jumɛnw sigilen don sen kan sa. Ja in dilanba o ye Ngolo Jara ye. Ngolo ale tun bɛ Motikaw fɛ yen fɛn minnu sɔrɔla la an na o da aw tulo kan. Fala ye sɛkili sabasiri wulilen don Infantino nɔfɛ dɛ. Mars kalo tile 18 nata in komi ye FIFA ye a ka jɛrɛ jɛkuluba kan ka kɛ n'o o ye ɲɛmaya kura sigili ye. Farafina jamana minnu bɛ yen ni olu bɛ FIFA la Fala 54 olu bɛɛ lajɛlen ko k'u bɛ Infantino kɔ. Europe kɔni ko ko ale t'a la. Argentine ni Mexique olu ko k'u b'a la nka olu ka fanfɛ jamana fanw tɔw ko k'u tɛ a la. Norvège yɛrɛ ko k'u kana élection yɛrɛ kɔnɔ koyi ko ka Infantino gɛn ko sabula k'a ye baara minnu kɛ wariko ta na sira fɛ k'a si jɛlen tɛ. Ko sɛbɛn jɛlen kisɛ kelen k'o t'a bolo. Norvège ko k'a gɛn ka bɔ yen k'u kana mars kalo tile 18 kɔnɔ. Maa 200 ani maa 11 Fala o de bɛ kala ta. Infantino mɔgɔ bɛ kuma min na ka se k'o sɔrɔ a ka taa a yɛrɛ kanu na o ye maa 100 ani maa 6 ye. Yalama a bɛna o sɔrɔ wa? Don nataw ni waati nataw de b'o yira an na. Nka farafina kɔni bɛɛ lajɛlen jɛra sa k'u bɛ a senkɔrɔba. Fala bɛɛ fana n'i ka kɛlɛ kun don. Ɔhɔ. UEFA ka nafa y'a ka nafa ye. CAF fana ka nafa y'a ka nafa ye. Nin ye an donkan ye bi tilegan in na. Jalafarakaw ka maire Seru Sako ale kɔni segira ka taa Sosa. An b'a fo k'a waleɲuman dɔn. Siriman Bacili monsieur le maire ale bɛ sɛgɛnna fiɲɛbɔ la k'a fo. Douaza député ka député n'o ye Ilias Gure k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn. Les jeunes Thierno Umar Asi Jalo k'a ka foli bɛ yan bi tilegan in na. Bayiba k'ale fo mairie du district kɔnɔna na. Min ye Sori Kɛmɛso ye an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn. I bɛ Kulubali dɔn au conseil malien de l'extérieur k'a muso jiginna a y'an sɔn dencɛ la tulutage ye jeudi ye a y'an wele sɔgɔmada in na ka kibaruya d'an tulo kan ko tulutage ye jeudi ye donc n'Ala sɔnna a ma a tɛna an ma deli ka min kɛ an bɛ t'o k'a la. Fala ye ɲinan samiyaji dontɔ ani a baaraw kɛcogo kɛlen don degunba ye bi an ka sɛnɛkɛlaw ma wa min ye ko in ye ji jiginnen don yɔrɔ dɔw la ji ma se yɔrɔ dɔw la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲinan samiya daminɛ cogo kɔni a sumayara kosɛbɛ. Sɛnɛkɛlaw olu y'a yira an na sa k'a fɔ Mali fan caman fɛ Fala ye danniw kɔni kɛra nka danni a senna sumayalen don kosɛbɛ kɔɔritigiw fanfɛla la Mali kɔnɔna na bi. Yoro Soni Kucala o kɔɔri sɛnɛlaw olu tun ye ŋaniya minnu ta k'u b'u ɲɛsin dugukolo ma olu ye dɔ bɔ o la. Balo wɛrɛw sɛnɛni u kɛlen don k'u ɲɛsin olu ma. Yoro So marabolo kɔnɔna na san sumayali ani dugukolo la baarali ni nɔgɔ sɔrɔli ni sɛnɛkɛminɛn tɔw bɛɛ lajɛlen ka se ka sɔrɔ u bolo ko y'a to bi olu bilara kɔ nin ko in na u ka baara in kɛcogo la Fala ye. O la sa maa minnu tun y'a ŋaniya kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Ablaye Goyita ye studio tamani maaw ye kuma d'ale ma Fala ye. Ale ko ko ɲinan san kɔni ale tun y'a ŋaniya sa ka fɔ ko tari 4 a n'o kɛ kɔɔri ye. Sisan kɔni komi nɔgɔ ma sɔrɔ samiya fana ma se ka kɛ ale sago ye a y'a kɛ tari 1 ni tila ye. A bɛna n'o kɛ kɔɔri ye a tɔw a b'olu kɛ suman wɛrɛw ye. Kucala marabolo kɔnɔna na Fala ye min ye kɔɔri sɛnɛnaw ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko nɔgɔ sɔrɔli ale ni sumansiw sɔrɔli kɔni de gɛlɛyara kosɛbɛ. Nɔgɔko gɛlɛya yɛrɛ kɔni k'o ye ko bɛɛ lajɛlen tiɲɛ. Sɛnɛ ale ni sɛnɛkɛlaw ka kɔlɔsili bolofara min bɛ Kucala mara la n'o ye Boubacar Meme ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko sɛnɛkɛla caman kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko degun ma u tun ye ŋaniya minnu ta k'a fɔ k'u bɛna kɔɔri sɛnɛni min kɛ ɲinan u tɛna se k'o kɛ tuguni sabula minɛnw ale ni kɛfɛnw bɛɛ lajɛlen ma dafa. N'o y'a sɔrɔ Kucala ni Yoro Sokaw Fala ye olu ta ye a ma se ka basigi Kitakaw fɛ yen olu b'a la ko alhamdulilayi
kɔɔri kɔni a danna a wulicogo ka ɲi wa olu nisɔndiyalen no a la u kun ye ŋaniya minnu siri u sera ka olu baara kɛ Mamadu Tunkara ale y'a fɔ min ye studio tamani maaw ye sɛnɛ bolofara min bɛ Kita mara la o ɲɛmaa ye ale kɔni y'a yira studio tamani maaw la sa ko basigi o kɔni bɛ Kita n'a lamini bɛɛ lajɛlen na nin fɛn fila in o de bɛ ɲɔgɔn na bi sɛnɛyɔrɔw ka dɔ bɔ olu la kuma tɛ kɔɔri sɛnɛnaw olu ma nɔgɔ sɔrɔ nɔgɔ na kuma na samiyaji fana o fana ma jigin ka kɛ u sago ye jaabi min kɔni n'an sigilen don ka ko n'an ma farati ɲinan kɔɔri la an tɛna na o sɔrɔ ka sabu kɛ mun ye nɔgɔ ko min ye sɛnɛkɛminɛn tɔw ni sɛnɛmaɲɔgɔn tɔw bɛɛ lajɛlen fala ye olu ma se ka na o na kuma na kunun ko an y'a fɔ ɲɛna ka fɔ ko kelakaw fɛ yen min ye Samaya Malamini ye ale ka jibondo min kun sigira sen kan ye o kurumo karili kɛra Samaya Malamini Ture ale kun ye layidu ta kelakaw ye k'a bɛ jibondo d'u ma fala ye nakɔmusow ani dugudenw n'i kɔni ye ji sigi y'a di bɛɛ de ma a ko min fɔ ko nakɔ sɛnɛnaw kɔni t'a don nka bɛɛ de jɛ ye ji ye an ka jɛ ka taa nakɔ in ale kurumo karili min kɛra alamisa tɛmɛnen kelakaw fɛ Maninkala kɔnɔna don. Kasangani bi arabaye no bena utikalo kile duruma san ba filani san mugan ani wɔɔrɔ an kun bɔra ka ɲɛfɔli kɛ dugu min n'a bɛ wele ko Kela Kangaba mara la an kun bɔra ka ɲɛfɔli kɛ ko Kasangani bi arabaye Samaya Malamini Ture ko Kelakaw kɛlen don ka bonyamasegin foli ta ka ɲɛsin a ma Kasangani a ye château min sen ka di Kelakaw ma an kun bɔra ka kuma o kan aw yɛrɛ bɛ Samaya délégation na Samaya Malamini Ture a kun tɛ kɛnɛ kɔnɔ mais a kun ye ciden kɛrɛnkɛrɛnnenw bila ka taa place la nin kɛnɛ in kan aw yɛrɛ bɛ o délégation natɔ la ye Samaya délégation de maa mun taara Samaya Malamini ɲɔgɔrɔ bila nin kɛnɛ in kan Kelakaw fɛ yen nin y'u ka délégation natɔ de Samaya Malamini Ture a ye maa mun bila place la ka na a ye maa mun ci ka na a place la nin waleɲumandɔ kɛnɛ in kan nin y'u ka délégation natɔ de ka bɔ Samaya. Samaya Malamini Ture a yɛrɛ ma ye kɛnɛ sɔrɔ a ye ciden kɛrɛnkɛrɛnnenw bila ka taa a yɛrɛ tɔgɔ la o dɔ ye Samaya Malamini Ture ka conseil spécial ye n'o dɔ ye Muci ye ani Lasi ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ani Samaya cɛkɔrɔba dɔw kan o dɔ ye Maraka Moribo ye. Wa ma bi mamare ka foli di ma. Jabate musulu mamare ka foli di ma. Kwete musulu de ka foli di ma. Buru jawara de ka foli di ma. Ima ke hadri di ma ke nyakuna di. Itu mereka hasri nyakuna di. Bo jela bam ko bulu mala ta ku ma ku nyakuna di hasriya. Na yi ti da e jara korati. Mo fiete mo ahera te. Ku fi tere. Ibe sam maloro. Donc kasia di ma. Kela du ti toro. Kasia di ma. Kela mairie toro, Kasia Dima, Kela Musolu toro, Kasia Dima, Crucifaton toro, Kasia Dima, Yoro toro, Kasia Dima, El Haji Tanamari Jabate toro, Ikana Kodaele, Ikana Kodaele, Mika Sori, Kapolita Kadimuru Jawarama, Kapolita Kadir da Se Jawarama, Samaya Butiki Kapolitama. Kafolita kadi dibilama kafolita kadi sugonontilama kafolita kadi mantenanama kafolita kadi masalan siliki koma cɛ kalanso karamɔgɔ minnu bɛ yen n'olu taara dɔ fara u ka dɔnni kan an ka kalanso kɔnɔna na n'u ye lisansi sɔrɔ fala ye
olu y'u u ka kɔngɔrɛba belebeleba o sigi sen kan Bamako lycée technique ale kɔnɔna na. Mali ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya fɔ so min kɔnɔ jɛrɛ in kɛra ye baara in kɛnɛ kan sa ministre min bɛ kalanko kunna ale ye maa ci ka taa n'o ye Bana Musa Bagaga ye min ye CSM maaw ye olu fana lafasajɛkulu olu fana ka maa tun bɛ yen n'o ye Koni Tangara ye école karamɔgɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ nin diplôme b'olu bolo sa olu ka ɲɛmaaba n'o ye Enoch Traoré ye a ko sa kɔngɛrɛ kɔni ye waati min ni a bɛ tɔn ale ka nin kurakurali kuma fɔ kuma tɛ syndicat min sigilen filɛ sen kan nin ye ni ale ka denguli fana kɛnɛ do fala ye a bɛna n'a to sa maa a bɛ sa ko licence kɔni b'o bolo ko n'olu tun ye gɛlɛya sɔrɔ nin waati in na ka se ka kɛ olu ka ɲɛjɔyɔrɔ ye sabula olu ka kɛlɛ ye kelen pe ye gouvernement olu taara kalan kɛ ka licence sɔrɔ nka gouvernement k'u ma k'u ka segin ko ka taa kalan kɛ min ye duguma kalanso kɔnɔna na n'o ye fondamental ye olu ɲɛ jɔn tɛ yen na tuguni olu ɲɛ bɛ sanayɛlɛ kalanso ni camancɛ kalanso ka taa kɛ école karamɔgɔw ye yen min ye syndicat ɲɛmaa ye sa a y'a yira sa k'a fɔ ko tɔn in sigili a kɛkun ye sa ka bɛn ni kelenya sabati kuma ɲaɲa k'o don u ni jamana ɲɛmaaw cɛ minnu ɲɛsinnen don kalanko ma Enoch Traoré y'a yira fana k'a fɔ a ka kuma senfɛ fala ye ko kuntilenna mun bɛ olu la bi o kuntilenna tɛ dɔwɛrɛ ye koyi u ka baarakɛlaw n'u ka jɛkulu ma n'u ka école karamɔgɔw minnu filɛ nin ye olu ka siniɲɛsigi u bɛ se ka o ɲinini baaraw kɛ cogo min na ni hakɛw kɔnɔna ye a y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni ka yɔrɔ dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la école karamɔgɔ ma bɔ école karamɔgɔ la nka olu ka kɛlɛ wuli ka jɔ kelen don dɛ ministre so min bɛ kalanko kunna fala ye o ye sɛbɛn min bɔ k'a fɔ ko olu école karamɔgɔ minnu ye licence sɔrɔ k'u ka segin ka taa kalan kɛ duguma kalansow la k'olu ma jɛ n'o ye bi u ma jɛ n'o ye sini kɔngɛrɛ in kɔnɔna sa u bɛna u ka sɛbɛn minnu sigi sen kan u y'u ka sati ni règlement ye tɔn baarakɛcogo k'o ɲɛfɔ bɛɛ ye k'a yira bɛɛ lajɛlen na sa kumaɲɔgɔnya kɔni u bɛna o sinsin u ni gouvernement maaw ni ɲɔgɔn cɛ nka u ka hakɛw u bɛ olu ɲini fo ka se u seli dan na maa min tun bɛ sa n'o tun bɛ ministre tɔgɔ la n'o ye kalan ministre ye n'o ye Bana Musa Bagaga ye ale fana y'a yira sa k'a fɔ ko nin ko in ka ɲi tɔn sigili o ye ko ɲɛnama ye a b'a to min ye taafa ni nafɛnw bɛ dɔn baara kɛcogo fana bɛ se ka ɲɛ a y'a ɲini école karamɔgɔw fɛ u k'u cɛsiri u k'u sinsin bɛn ni kelenya ale ni fasodenya walew u k'olu kɛ u taalan ye jamana yɛrɛ bɛ min ɲini fɔlɔ o ye u ka se ka kɛ kɔngɛrɛ ka kɛ sababu fana ye u ka bɔ ni fɛn ye min b'a to bɛn ni kelenya bɛ sabati u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ yaasa u ka laɲiniw olu ɲininiw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na kɔngɛrɛ in kɔni fala ye a y'a yira sa k'a fɔ ko bureau kura u bɛna o sigi comité exécutif o la sa u ye jɛkulu sigi yaasa min bɛ se ka kɔngɛrɛ in baara tɔ bɛɛ lajɛlen ale kɛ conseil des ministres ale kɛra kunungo juma utukalo tile 7 san 2026 a ɲɛmaya o tun bɛ général d'armée Assimi Goïta bolo min ye sɛbɛnko ta nasira la sa ɲɛbila sɛbɛnw ani ministre ka baara bolodalen u ye u da don olu la ka kɛ ni sariya ko ta nasira ye sɛbɛn minnu kan ka kɛ sariya ye an ka jamana kɔnɔ premier ministre k'ale tun ye layidu ta fala ye k'a yira sa k'a fɔ juin kalo tɛmɛnen tile 25 san 2026 ale kun nana ni sɛbɛn ye sa geribu ka ko bɛ se ka don ba la cogo min na an ka jamana kɔnɔ a n'a fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnyalen yaasa geribuya bɛ se ka kɛlɛ cogo min na Mali jamana kɔnɔ k'a daminɛ san 2026 ka taa bila san 2028 na san 2 kɛlɛ yaasa geribuya dɔ bɛ se ka bɔ a la cogo min na an ka jamana kɔnɔ denmisɛnnin minnu b'a kɛ maakɔrɔ minnu b'a kɛ k'a lajɛ ka donyɔrɔ ɲini olu ye ka kundonyɔrɔ ɲini u ye ka baara yɔrɔ ɲini u ye u bɛ se k'u ka hakɛw sɔrɔ cogo min na u ka diinɛ ni u ka bato ni u ka maanifinya tabiya kɔnɔna na maanifinya yɛrɛ bɛ se kɛ cogo min na o kɔnɔna na k'a sɔrɔ da man kari u la denmisɛnnin minnu b'a la sa ka olu ta k'olu kɛ maaw ye bi fala ye u fana ka dɔn k'a fɔ k'u bɛ se ka baara wɛrɛ kɛ faso ye min tɛ geribuya in ye sɛbɛn min ni premier ministre taara n'a ye fala ye gouvernement maaw ko k'u jɛra n'a ye ko k'a lawaleyali baaraw daminɛ san 2 nata in kɔnɔna na conseil des ministres ka tabali ka kunungo fana ministre min bɛ yen n'o ye ministre d'État ye n'o ye sɔrɔ ministre Aluseni Sanu ale fana taara ni sɛbɛn ye sa ɲɛbila sɛbɛn min n'o kan ka tila ka tɛmɛ CNT maaw fɛ yen o bɛ tali kɛ mara kama bɔli maraw ale musaka ko sigili la an ka jamana kɔnɔ a y'a yira sa k'a fɔ k'an ka jamana kɔnɔna fala ye sariyakisɛ min tun bɛ yen n'o sigira sen kan mars kalo tile 13 san 2023 ale ni 23 n'o bɛ tali kɛ yɛlɛmala yɛlɛma min tun b'a to sa marabolo kɛcogo olu sigicogo an ka jamana kɔnɔ olu bɛ se ka falen cogo min na ani sariya wɛrɛ min fana taara fana min ye mara kama bɔli baaraw bɛ kɛ sariya min kɔnɔ n'o ye code de collectivité territoriale ye o fana sɛbɛn min sinsinnen don min ka kɛrɛnkɛrɛnnenya sa n'o nana yɛlɛma don Bamako ka cercle bɔ ale kɔnɔ k'a fɔ sa cercle ko kuma o tɛ fɔ Bamako ya tuguni fala ye sous-préfet olu de bɛna sigi n'o ye arrondissement ye
o yɛlɛma min kɛra Bamakɔ kɔnɔna na bi ka taa se fana marabolo fana kɔnɔna na yɔrɔ minnu bɛ yen ni olu fana kɛra yɔrɔ kuraw ye ni mara kan ka bɔli baara kan ka k'olu fɛ cercle ka taa se marabolo kuraw sigili ma yaasa olu ka se k'u ka sɔrɔw ɲini an'u ka hakɛw ɲini fala ye u ka suguw kɔnɔna na u ka butigiw kɔnɔna na n'u ka sanni feere ko suta na sira fɛ u ka jamana kɔnɔna na u ka duguw kɔnɔna na sariya min sirila mara kama bɔli kama sa ko fo a ka lakurakuraya Aluseni Sanogo ko n'o lakurakurayara o b'a to san kɔnɔna na u bɛ kimɛli minnu kɛ i ta ye yɔrɔ min ye i ta tɛ yɔrɔ min ye musaka min kan ka don i ka yɔrɔ la a kan ka don i ka fan min na o ka se ka fɔ ko nka ko min ye sariya kura in ye fala ye a kɔni ye kominiw ka baara ban han Bamakɔ kɔnɔna na yan komini ko kuma tɛ yen tuguni ɔhɔ nin dun bɛna na nin fɔɲɔgɔnkɔ dɔ yɛrɛ sɛbɛn ma anw bolo yan ka ban o komini tura mairie ani Bamakɔ mairiba olu karilen don ɲɔgɔn na iri karamɔgɔ jaabi la parking dɔ tilaliko la fala ye parking ko in maa minnu b'a kɔnɔ san 30 olu ye contrat signé ni Bamakɔ mairiba ye san o san u bɛ 50,000 sara sisan fɔra ko k'olu gɛn ka bɔ yen mairie tilara ka segin a kɔ tuguni k'ale filila sɛbɛn na ninnu n'a ɲɔgɔnnaw la sisan mairie dun ka hakɛ de don komi tura fana tun y'a jira k'a fɔ ko yɔrɔ in y'ale ta ye o fɔɲɔgɔnkɔ fana bɛ yen an bɛ k'a sɛgɛsɛgɛ mais fɛn minnu don hakɛ ɲini yɔrɔ don parce que n'u wari b'a to mairie bɛ se ka baara kɛ n'aw ko sa ko mairie ka ko banna mairie bɛ se ka maa yamaruya cogo di ka segin tuguni o kɔrɔ k'an ka taa arrondissement de tigiw fɛ yen sa kɛ donc fo o fana ka ɲɛfɔ jamanadenw ye bi an ka jamana kɔnɔ conseil de ministre kɔni y'a jira sa k'a fɔ Bamakɔ kɔnɔ yan mairie ko kuma kɔni banna pewu nka n b'a dɔn k'a fɔ a lawaleyali o fana bɛ tɛmɛ sariya wɛrɛ fɛ sabula ni kalata ma kɛ conseil minnu kan ka sigi préfet kɔni ni arrondissement kɔni olu sous préfet kɔni sigira arrondissement kɔnɔna na fala ye an yɛrɛ ka commune 6 ta bɛ 26 mars kɛrɛfɛla la yan an ka sous préfet bɛ yen n tɛ est ce que Tarawele Jaralaka dɔ tɛ Jaralaka dɔ de b'a Togola se Togola tɛ ale de b'anw kunna yan nka maaw tɛ nin si kalama fala ye fo nin bɛɛ ka ɲɛfɔ maaw ye conseil ministre ale ko sa ko nin bɛna n'a to sɔrɔ minnu bɛ yen marabolo tigɛcogo fɛ ani marabolo sigicogo fɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka kimɛli kɛ k'i ka nagakɔrɔ yiriwali kɛ n'i ka hakɛw ye ka kɛ n'i ka sanni feere n'i ka suguw sigicogo n'i ka usuru kannicogo o ye Aluseni Sanogo ko yɛlɛma kɔni donna ko la o b'a jira sa k'a fɔ ko min ye sɛbɛn in ye ale bɛna na lawaleya ni a tɛmɛna CNT la sabula ordonnance don nin waati in na a majɛ bɛ yɔrɔ caman o fala ye nin degun bɛ marabolo caman de la i b'a kalama ko waati dɔ la yan poste tun tɛ yan Bamakɔ bɔda poste a kun tɛ nin ye poste kɔrɔ yɔrɔ la yanni ka se yɔrɔ in ma cogo di Venezuelakaw ka porte ba in ma poste kun tɛ yan u ma poste bɔ yen ka taa n'a ye Zantigila Zantigilakaw ko Bamakɔkaw tɛ se k'o wari minɛ dɛ ko b'olu ka commune kɔnɔ nka ɲɛmaaw de y'u sen don o la fana fala ye k'a ɲɛfɔ Zantigilakaw ye tiɲɛ don aw b'aw jo fɛ nka nin ka bɔ aw ma dɛ sinon Bamakɔ mairie bɛ balo ni mun ye gouverneur mairie sa kɛ mairie du district ale de ka hakɛ don ale bɛ balo ni mun ye o la sisan donc mais ɲɛmaaw ye ɲɛfɔli k'a la n tɛ Zantigilakaw kun on sont encaissés mara kama wali ko ma nɔgɔ dɛ fala ye an bɛ to conseil de ministre kɔnɔna na halisa ministre min bɛ an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ kunna sa ko diɲɛ jɛkuluba min bɛ n'a fɔ ma ko association internationale de développement fala ye olu bɛna na an ye Mali tɛgɛnɔ bila sɛbɛn na yaasa ka se ka juru dɔ ta olu fɛ o kɛra juin kalo tile 30 san 2026 juru in bɛ tali kɛ sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la CFA wari miliyari 28 miliyɔn 206 ba 151 wari in kan ka di sa ka se ka kɛ ka baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu ye degun kun an ka jamana kɔnɔ fala ye marabolo minnu bɛ yen n'o ye Moti ye Tunbutu Gao Menaka Douaza ka se ka olu magɛn n'a ye ka fɛɛrɛw sigi sen kan olu bɛ se ka bɔ degun in ale kɔnɔna na cogo min na min ye Ablaye Diop ye ale ye o da yira gouvernement maaw la fala ye jɛ kɛra n'o fana ye yanni CNT kana ka bɔ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la u k'a kɛ sariya ye Bitugol ale tɔgɔla kuma fana tun bɛ conseil de ministre la fala ye ministre min bɛ dugujukɔrɔ nafa ko kunna sa ale conseil de ministre la dɔnniya sa k'a jira k'a fɔ ko sanubɔ sɛbɛn dɔ bɛ yen n'a fɔ ma ko permis d'exploitation ko kɔni taara sa ka di Bitugol ma an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la mana ko to ale worodugu yan fan fɛ Keɲeba marabolo kɔnɔna don Kayi ale région kɔnɔna na fala ye permis
n'o talen filɛ ka di bitugol ma sa o ye permis b'a to sa décret minnu kun tara kɔrɔlen san 2025 mai kalo tile 16 k'a yira sa k'a fɔ ko yamaruya kun dira maaw ma k'olu ka ɲinini kɛ bakobolikaw fɛ yen manakotokaw fɛ yen ka taa se fana min ye batako o fana kɔrɔnfɛ fan fɛ ko nin bɛɛ lajɛlen a nana ye fala ye k'a fɔ ko min ye sanu pi pɔgɔden de tonnen bɛ yen ɲininiw kɔfɛ o la sa yaasa ka se ka sanu bɔ bitugoli ale ko ale bɛ duuru ko in kɔrɔ ka fala ye ka kɛ ni mali yɛrɛ ye sariya min sigi sen kan n'o ye sanubɔ sariya kura ye san 12 o dira bitugoli ma fala ye bitugoli min n'o ye bitugoli mali ressource ye ale nana ɲininiw kɔfɛ sa sanubɔ yɔrɔ in kɔni bɛna bila ale ka yamaruya kɔnɔna san 12 manakotokaw olu fɛ olu ka woroduguyan fan fɛ keɲeba o cercle kɔnɔna don min ye kayi marabolo ale kɔnɔna na ministre ka baarakɛlaw ni baara bolodalen hukumu kɔnɔna sa ministre bɛ mara kama bɔli kunna ale conseil de ministre ladɔnniya sa ko mara kama bɔli o ko hukumu kɔnɔna na farafina min ye wolosɛbɛn tɔgɔladon ye fala ye k'o ye nin utukalo in tile 10 ye n'u ye wolosɛbɛn tɔgɔladon ye farafina fana ka mara kama bɔli don o fana ye o don kelen ye fala ye ko don fila in bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ baro sigi ye ka ɲɛfɔli kɛ denmisɛnninlakaw ye mara kama bɔli ko kan ka kɛ ni wolosɛbɛn ko ale ni mara kama bɔli yɛrɛ sigili ko sen ka farafinakaw fɛ yen min ye baara in bɛɛ lajɛlen sa mali fana ye tɔgɔ kura da a la k'a sigi sen ka yaasa min ye bibi na maa minnu bɛ n'olu bɛ nin sɛbɛn ninnu ɲini sa an ka marabolo n'an ka sigidaw n'an ka togodaw kɔnɔna na olu sen ka ye baara in na ko ɲinanta a bɛna kɛ bamakɔ kɔnɔna na yan min ye gouvernorat bamakɔ gouvernorat a bɛna kɛ o de kɔnɔna na utukalo ale tile 10 ministre bɛ malikura ko kunna fala n'o ye refondation ye ale conseil de ministre ladɔnniya sa k'a yira sa k'a fɔ ko min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen no sen kan yaasa ka se ka marako sigi an ka jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na o marako hukumu kɔnɔna na sa ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a yira k'a fɔ ko nin waati in na fala ye u bɛna marabolo sigidaw ani an ka jamana baarakɛyɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen ka t'olu fara ɲɔgɔn kan olu fana k'u ka état généraux kɛ état généraux in senfɛ sa a bɛna yira bɛɛ lajɛlen na mara kama bɔli baara hukumu kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔ faso cakɛdabaw olu kan ka baara kɛ cogo di marabolo bɛna baara kɛ cogo di musaka mun b'u bolo maa min ni maa minnu bɛ olu ko kɔnɔna na sa ka taa se hakɛ kow bɛɛ lajɛlen ma mara sinsinni ani yɛlɛma ani faranga minnu kan ka kɛ marabolo yɛrɛ taabolo ani mara cakɛlaw ka se ka u ka hakɛ jɔyɔrɔ min kɛ ko ni ala sɔnna a ma utukalo in kɔnɔna fala ye u b'a fɛ ka baro sigi in kun fɔlɔ kɛ u bɛna n'o kɛ marabolo kɔnɔna na n'o bɔra ye an ka lasigidenso olu b'o la kɔnsila olu bɛɛ lajɛlen bɛ a la sa a ko kɔni kuncɛbayɔrɔ sa o na kɛ décembre kalo kɔnɔna ye n'o ye états généraux in yɛrɛ ale sigilen sen kan ministre min maliden minnu sigilen no kɔ kan ka sa a ko ale tun bɛ nigɛrikaw fɛ yen min ye juillet kalo tile 25 ka taa bila tile 30 la ɲamekaw olu fana y'u ka fasoden minnu bɛ kɔ kan olu tɔgɔla don filanan sigi sen kan mali ale yera o ko in camancɛ la ka se ka taa o baara kɛ a ko senfɛ sa maliden minnu bɛ nigɛrikaw fɛ yen musa aga atayari a ko ale ni olu fana ye ɲɔgɔn ye nigɛri ale ka jamanadenw ka o lajɛ senfɛ ministre min bɛ ni ale bɛ sigida la ka na yiriwali kuntalajan ni saniya ko kunna an ka jamana kɔnɔ ale fana ye conseil de ministre ladonna k'ale fana tun bɛ nigɛrikaw fɛ yen yiri turuba sabanan min sigira sen kan n'o taara kɛ maradi n'o bɛnna utukalo tile 3 fala ye a siɲɛ sabanan ye u ka jamanakuntigi k'a yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ye maradikaw fɛ yen u ka marabolo dɔ kɔnɔna don baara in kɛra sa ka yiri de turu Niger fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ɲɔgɔndanw b'a la maa minnu mana se ka yiri caman turu olu fana kan ka dɛmɛ cogo min na olu fana bɛ a la yaasa ka se ka ko kurumokari général d'armée min ye Abdramane Chani ye fala ye ale yɛrɛ yiri fɔlɔ turu maradikaw fɛ yen misali ɲuman k'o yira bɛɛ lajɛlen na min ye Mali ni Burkina olu maaw tun bɛ o ko in ale kɛnɛ kan ye olu ni Chani fana ye ɲɔgɔn ye k'u to o taama in senfɛ ministre min bɛ kunnafonidiko kunna an ka jamana kɔnɔ ani ka bɔlɔlɔ walakata ka taa an ka marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Alhamdu Ag Ilian a ko sa ko min ye salon international de professionnels de média numérique n'o sigira farafina kɛrɛnkɛrɛnnenya la UEMOA jamana 8 kɔnɔna na o baaraw ale tun b'o la Wagadugukaw fɛ yen juillet kalo tile 15 ka na bila tile 14 ka taa bila tile 15 la baara in bɛɛ lajɛlen kɛra Wagadugu hakilinaba minnu bɛ u la min ye bɔlɔlɔ sanfɛla la sa hakili jagabɔ min bɛ n'o ye intelligence artificielle ye k'o don ba la sɔrɔko ta na sira fɛ UEMOA jamanaw la min ye AES jamanaw ye olu saba jɛra ka kuma kɛ kelen ye k'o lase UEMOA ka jɛrɛ ale senfɛ fale min ni hakilina min bɛ u la ka se ka o fɔ
bɛɛ lajɛlen bɛnna min kan sa o jɛra ka min ye belebeleba kumakuncɛ belebeleba sigi sen kan ka laɲini kɛ sa gouvernement fɛ sa u ka min ye bɔlɔlɔ sira yɛrɛ matarafali k'o don sen na kɛrɛnkɛrɛnnenya mara kamɔbɔlaw ni mara sigibaw bɛ se ka baara kɛ n'a ye cogo min fasodenw ka cakɛjɛkulu bɛ se ka baara kɛ n'a ye cogo min min ye intelligence artificielle fana a kana kɛ bolokɔfɛ fɛn ye alihamudu agilɛni a ko k'a tun bɛ taama wɛrɛ fana na tuguni taama min n'o kɛra juillet kalo tile 6 ka taa bila a tile 10 na Genèvekaw fɛ yen o fana tun bɛ tali kɛ bɔlɔlɔ ale ni hakili jagabaw ye n'o ye intelligence artificielle ye o baaraw tun bɛ sen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la diɲɛ jamanaw olu tun kɛlen don ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko kɛnɛ kan yaasa a bɛ se ka walankata cogo min na ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ min ye bɛɛ ka se ka damakɛɲɛ bɔlɔlɔ kɔsɔ la an ka farafinna jamanaw kɔnɔna na ni diɲɛ fantan naani alihamudu agilɛni a ko ko o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra ale ɲɛna o fana senfɛ fana min ye jɛrɛ wɛrɛ fana sigira sen kan o kɛra juillet kalo tile 8 ka taa bila tile 10 na o baara ninnu sa olu kɔni ye tali kɛ sa diɲɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen jɛkulu minnu bɛ yen n'olu bɛ bɔlɔlɔ matarafa olu ka sigi ka fɔ ale sanna yɛlɛ kunnafonidiw o kɛnɛ kun sigilen don sen kan o fana ye tali kɛ intelligence artificielle la a ko nin jɛrɛ fila bɛɛ lajɛlen senfɛ Mali jɔyɔrɔ Mali kumakan o lamɛnna fɛɛrɛ minnu bɛ Mali bolo olu bɛɛ lajɛlen dangɛnɛmayara maaw bɛ se ka faamuyali ko la cogo min na kuma tɛ bi in na baara min bɛ ka kɛ Mali la bɔlɔlɔko ta na sira fɛ k'a y'i da don nin bɛɛ la minisiri min bɛ kɛnɛyako kunna maanifin tɔbɔtɔliko ɲuman ka taa yiriwali sira fɛ n'o ye colonel major Asaba Jalo ye ale y'a jira sa ko bana min b'an fɛ yan k'a cayara ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kan n'o ye dengue ye jamanakuntigi ko sa ko an ka hakili to an yɛrɛ la bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ ye an k'an jija yaasa an bɛ se ka kisi banaw olu tɔɔrɔ ma cogo min na min ye conseil des ministres ale kɛra kunu utu kalo tile 7 san 2026 secrétaire général du gouvernement Birama Kulibali chevalier de l'ordre national. Mali denmisɛnninw kalandenw siniɲɛsigi ɲɛsigibaw sini sɛnɛ o bɛ daminɛ kabini bi san 20 ko ɲɛdɔli kɔfɛ sɛnɛko ta nasira fɛ segukaw fɛ yen bi-bi na min ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada n'o ye agrisup ye ale nana n'o kɛnɛ i cogo bamakɔkaw fɛ yen Sotiba ACI la université kɛnyɛrɛye ta min lakodɔnnen don jamana fɛ bi a fɔ ko min ye agrisup ye agrisup ale fɛ yen kalan ale bɛ kɛ licence la master ale ni doctorat aw b'a fɔ min ma ko LMD min ye u ka école karamɔgɔ jolenw ka bɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ ani sɛnɛ dɔ b'an kɔnɔ sini sɛnɛ ɲɛsigibaw olu bɛɛ lajɛlen b'u bolo kalansen minnu bɛ kɛ u fɛ yen o ye agronomie ye zootechnie médecine vétérinaire ka taa se agrobusiness ma min ye DIT o diplôme bɛ sɔrɔ u fɛ yen licence ani master diplôme fana bɛ sɔrɔ u fɛ yen agrosup ale ko ko kalaninjɛ o tɛ foyi ɲɛ f'i ka taa kɛnɛ kan ka taa ko ɲɛdɔn o la sa u kɛlen don k'o kalan sigi sen kan ni maa ma falenw ye minnu bɔlen don diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka na agrisup k'ale kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye sɛnɛko ta nasira fɛ Mali jamana ale kɛlen don ka kɛnyɛrɛye sanayɛlɛ kalanso min lakodɔn sɛnɛko ta nasira fɛ an ka jamana kɔnɔ a fɔ ko agrisup o hukumu kɔnɔna na sa kalanso belebeleba min bɛ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna ani Mali kɔnɔna na n'o ye sɛnɛko ta nasira fɛ Katibugukaw fɛ IPR IFRA a n'o bolo fana bɛ ɲɔgɔn bolo u kalikan de sa sɛnɛ n'o ye siniɲɛsigi kɛnɛ ye o kalanbaw o dɔnbaw o ni o siniɲɛsigi baarakɛbaw ɲuman k'olu sigi sen kan a ye boli joona a ka taa Sotibakaw fɛ yen agrisup ka taa aw tɔgɔ sɛbɛn ni maa min ma se ka yen sɔrɔ u ka WhatsApp sira o ye 74 98 74 47 ye telefɔni sira o fana ye o kelen ye min ye 74 98 74 47 a ye boli a ka nkalon bɔ an da. Taji ɲɔgɔnye min bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ kabini gɛlɛya daminɛna a sigiko 30 o kɛra nin dɔgɔkun in kɔnɔna na babu u y'ale sigi sa yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn ye minisiri Musa Alassane Jalo Musa Galabu n'o ye an ka jago minisiri ye ani usine baw ale de tun bɛ o ko kɛnɛ kan secrétaire permanent min sigilen don sa taji feerelaw olu tɔgɔ la Ibrahim Touré ale fana tun bɛ yen ani jagokɛlaba minnu bɛ yen n'olu bɛ tajuko hukumu kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ Musa ka kuma na sa n'o ye minisiri ye a ko nin waati laban in na citerne min donna o bɛ taa se citerne 600 ani 98 ma ko n'i y'a ko ta k'a jateminɛ nin waati na sa ko kɔni bɛ taa se litiri miliyɔn 32 ma taji la ko o donna jamana kɔnɔna na dɔgɔkun laban in na yan'u ka ɲɔgɔnye in ka sigi sen kan a ko ko kalo in yɛrɛ kɔnɔ taji hakɛ min donna dan fosi tɛ a la bi na an ka jamana kɔnɔ a ko bi min ye taji kɔni gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na kosɛbɛ o ye Nara ani Baɲangara mara ye
non tɛ marabolo caman bɛ bi k'u bɛ k'u cɛsiri yaasa taji ka se ka se olu kɔnɔna na minisiri Musa Alassane Jalo a ko jamanakuntigi ye laɲini min k'u fɛ sa ko ɲɔgɔnye in kana bila fiyewu u ye fɛɛrɛ minnu fana sigi sen kan ka na ni sɔnɔgɔya ye tajiko la ko k'olu fana bɛɛ lajɛlen to sen kan yaasa basigi kana Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na tajiko la tuma min k'o mana kɛ kimɛli bɛ kɛ ka sɔrɔ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ fɛɛrɛ minnu sigira jamana fɛ yaasa basigi ni lafiya kana n'o ye labɔli kɛ gouvernement fana na i ta ni i bila fɔ o ko kɔfɛ a ko nin fɛɛrɛ minnu sigilen filɛ nin ye bi o de bɛ k'a to taji bɛ ka don sɔrɔdasiw fɛ ko k'olu fɔ k'u waleɲuman dɔn min ye chauffeur ye k'olu fana fo n'u ka parantiw maa bɛ nin baara in kɔnɔ ka se ka na ni taji ye ka na an ka jamana kɔnɔ k'a b'a yira sa k'a fɔ ko taji kɔni ko maa caman tun y'a kɛ sonyani ni namaraw ye k'a tun ma labɔli de kɛ fala ye ko ni taji bɛ fan bɛɛ maa tɛna na sonyani kɛ maa tɛna na namara kɛ k'u bɛ k'o de ɲini fana ka taa jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ Musa Alassane y'a yira sa kɔni k'a fɔ k'a hakili latigɛlen don nin waati in na ko sabula min ye fɛɛrɛ minnu sigilen filɛ sen kan nin ye kimɛli kɛnɛ don kuma bɛ di bɛɛ lajɛlen ma o de la sa Côte d'Ivoire kaw fɛ u bɛ taa taji ta min yɔrɔ min na bi ka ca ni yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ye u y'a to sa o ko kɔni ka taa kuma olu maaw fana fɛ nka ko don nataw la a na kɛ fɛɛrɛ bɛna tigɛ sɔnna taji ta yɔrɔ kana kɛ Côte d'Ivoire fana dɔrɔn ye fan wɛrɛw fana ka lajɛ yaasa sira wɛrɛw ka se ka bɔ min b'a to dɔ bɛ fara taji nata kan hali Côte d'Ivoire minɛn minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka t'u cogoyaw la tajiko ta nasira fɛ min ye minisiri ye a ye foli ni tanuni kurakuraya ka se bɛɛ lajɛlen ma nka a ye belebeleba ta ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ale ni chauffeur n'u ka parantiw ma wulikajɔ ni cɛsiri la don o don ka na kuma in kuncɛli la sa min ye juraw ye tajitalaw Ibrahim Ture ale y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati in kɔni na ko Bamakɔ kɔnɔna na kɔni ko tajiko gɛlɛya k'a banna pewu k'a b'i sinsin min ka sa fɛɛrɛ min tigɛra ka Bamakɔ ta ban o ɲɔgɔnna ka kɛ ka taa an ka marabolo kɔnɔna na yaasa taji bɛ se ka taa ye cogo min na don nataw la o ko fana ka se ka ban an ka marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Turekɛ y'a yira sa k'a fɔ ko bi taji min b'an bolo a b'an mago ɲɛ fo ka waati jan kɛ nka o man ka to bolo ka jigin dɔ ka fara cɛsiri ni timinandiya kan o hukumu kɔnɔna na sa ko min ye Côte d'Ivoire ye bi an ka taji faama bɛ taa ye de 100 sira la 90 ko bɛ taa Côte d'Ivoire de fɛ yen k'o ye ko ye ko min n'o tɛ ale hakili sigi ale bolo Abidjan man ka kɛ sira kelen ye an ka sira wɛrɛw lajɛ i n'a fɔ Dakarikaw fɛ yen ka dɔ fara taji don ta kan k'o la kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya wa sira min fana bɛ Bamako Dakar ka taa Kayikaw fɛ yen ko k'o fana lajɛ k'o sira in bɛɛ lajɛlen furan k'o dilan k'o ɲɛ sira wɛrɛw olu bɛ se ka far'o kan Wagadugu min ye Ghana siraw ye olu fana bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jate minɛ nka bi na min ye ale kɔni bolo Senegal ka taa Senegal ka bɔ n'a ye Senegal ka bɔ Dakar ka na se Kayi ka bɔ Kayi ka na Bamakɔ k'o sira in ko k'o labɛn ko yaasa min ye hakilina mɛn an na o bɛ se ka sabati cogo min na seko ni dɔnko ko ta na sira fɛ sa an bɛ taa Motikaw fɛ yen Moti jabɔ dɔ kɛra sa degun min ni Mali yɛrɛ y'o sɔrɔ nin waati laban ninnu na min ye Moti dugu kɔnɔna na sa ja in ale dilanna maa min fɛ o ye Ngolo Jara ye Ngolo ale ye ja in sigi sen kan utukalo tile 4 a ye fɛɛrɛ kɛ sa ka se ka taa yira Motikaw la gouverneur ka directeur de cabinet n'o ye Mamadou Serou Jara ye ale tun bɛ kɛnɛ kan dugu kɔnɔna na sa dugudenw ale ni mara baarakɛla fana bɛ min ye Mopti kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen ka taa fara duguden tɔn kan n'i ye ja in ta k'a lajɛ sa Mali kununko n'a bi an ye degun minnu sɔrɔ minisiriso min bɛ seko ni dɔnko kunna ale ka dɛmɛ bɛ a la mara kama bɔli minisiriso fana ka dɛmɛ b'a la ka taa se kɛnɛya minisiriso ma an ka jamana cɛ siranabɔ minisiri olu bɛɛ lajɛlen y'u bolo don ja in kɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Danmarkaw ka jɛkulu min bɛ yen n'o sigilen n'an fɛ n'o ye Famaku ye musaka in bɔra ale fɛ ja in ye miniti 72 ye a bɛ tali kɛ gɛlɛya min binna an ka jamana kan Segu mara Moti mara ka na se fo Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na an ye degun minnu sɔrɔ sa fo ka na kɛ jatigɛ ye kɛlɛ yɛrɛ kuntala tɛ se ka ban fewu yɔrɔ minnu tiɲɛna bagan minnu tiɲɛna minɛn minnu tiɲɛna baarakɛyɔrɔ minnu tiɲɛna o bɛɛ lajɛlen bɛ yira la ja in kɔnɔna na yɔrɔ jeninenw maa minnu wulila ka bɔ sigiyɔrɔ la min ye degun ye Mali sɔrɔ cogo min na Mali sera ka min ye kɔmasɔn se a kɔ la cogo min na k'i bolo di ɲɔgɔn ma k'i sinsin bɛn ni kelenya sinsinni kan min ye ka kuma ɲɔgɔnya ka dɔ fara o kan wulikajɔ ni cɛsiri fo ka na maaw hakili sigi dɛmɛbaaw k'olu fana sen don a la degun min n'o yera ko in kɔnɔna na ja in bɛ tali kɛ o la misali do ko Mali fɛɛrɛ caman b'a bolo a bɛ se ka wulikajɔ kɛ ka magɛnw k'olu kunbɛn cogo min na ka se ka olu kɔ kari bi na min ye ja in lajɛlen kɔfɛ sa Moti cɛ n'a muso n'a denmisɛnnin n'a maabakɔrɔ bɛɛ lajɛlen ko k'u ye faamuyali kɛ ko in y'a to olu yɛrɛ hakili jagabɔ kɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan min bɛna se ka to don nataw la sa nin waati la n'a ɲɔgɔnnaw ma na a bɛ se ka kunbɛn cogo min Ngolo Jara ko ale min ye ja in dilan ko k'ale yɛrɛ fo k'a waleɲuman dɔn n'o y'a sɔrɔ sen in na sa ja in na fala ye ko a kɔni ye maa degunnenw bɔ maa minnu fana bɛ ka segin ka t'u sigiyɔrɔ la k'a ka ja filanan dilan olu la Moti mɔgɔw ko a ma fana k'a kana na ni ja ye tubabukan na tuguni dɛ
k'a k'an ka kanw na ko nin filɛ cogo min na nin olu kɔni nan'u sigi ka ja de lajɛ nka an ka kanw ko siɲɛ wɛrɛ k'a k'a kɛ o la wa ja filanan a k'o dilan basigi bɛ ka na cogo min na ka se k'o u bɛ ka sigi sen kan cogo min na k'a ka baara kɛ o la kunun ko min ye sifin minnu b'an ka jamana kɔnɔ yan n'olu ye danbe kɔlɔsili baara sigi sen kan dɔgɔkun kɔnɔna na sa olu ka baara kun cɛra baara kuncɛ baara in senfɛ sa minisiri Mamu Dafe ani denmisɛnninw ka taabolo la cogo min na sifinw ka tɔn min bɛ sa n'o ye association jeunesse sociale ye Mamadu Mama Yare ni ale ye o ɲɛmaa ye an bɛ ale lamɛn ka sɔrɔ ka Dr Saliya Male lamɛn min ye Famara Berete ale ka kuma bara la. fara ɲɔgɔn kan k'an ka jamana ɲɛmɔgɔw wele an partenaire ani minnu bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'olu fana wele laɲini tɛ dɔwɛrɛ an ye tɔn min ye programme dɔ bila sen kan ko week-end de la citoyenneté du Danbe min initiera depuis 2013 et 2023 an ye baara caman kɛ an ye baara min kɛ k'o yir'u la u ye dɛmɛ kɛ an sera ka fɛn min kɛ n'u ka dɛmɛ ye k'o yir'u la an bɛ fɛ ka min fana kɛ k'o fana yir'u la parce que an ye kita kɛ an y'a lancé kita kɔfɛ an ye édition 2 kɛ Bamakɔ yan Bamakɔ kɔfɛ an ye Segu kɛ Segu kɔfɛ an taara Kayi maintenant an bɛ ka Tombouctou de boloda du 18 au 20 donc ni lajɛ in kun fɔlɔ min ye ka bilan kɛ an ye duuru min kɛ activité ba duuru min kɛ k'o yira jama la ka tila tuguni an bɛ taa la Tombouctou k'o fɔ jama ye ka tila k'o lancer ministre yɛrɛ ka représentant n'o y'a ka chef de cabinet o y'o lancer laɲiniba tɛ dɔwɛrɛ ka denmisɛnninw bila u ka se ka jamana dɔn parce que mɔgɔw bɛ Mali ta à partir de 1960 ne bɛ boli k'o fɔ n ka laseli la Mali ye jamana ye jamana min an kɛra état moderne en 1960 mais jamana in bɛ yen nɔ ka sɔrɔ 1960 tɛ parce que jamanaw de tun bɛ yen n'i ye Manden ta n'i ye Bɛlɛdugu ta n'i ye Kaso ta ka da fo nord la i y'a ye jamanatigiw tun bɛ yan nɔ olu dɔw tun bɛ jamana dɔw de mara la bon o alliance n'o bɛnkan n'o taabolo de tun y'an kɛ jamanaw ye o kafo tubabuw nalen olu ko canton bon en 1960 nanzara talen kɔfɛ an kɛra république mais république ye jamana ninnu de fara ɲɔgɔn kan o bɛɛ ye taabolo dɔ de ye bozow bɛ yen fulaw bɛ yen maninkaw bɛ yen kasunkaw bɛ yen marakaw bɛ yen a siya ka ca tamasɛkiw bɛ yen a ka ca mais nin bɛɛ n'a a ka faamu n'a ka taabolo n'a ka kɛcogoya de don fo denmisɛnninw t'o dɔn danbe maya ni danbe a fɔlɔfɔlɔ ye ni de ye koyi n'i y'a ye bɛɛ danbe kuma fɔ ni de b'i la n'i y'a ye i bɛ danbe lakana ni de b'i la ala danbe ye ala ta dalen ye bari ale de ni da maa minnu bɛ ka danbe lakana bi ka ni lakana bi n'o ye sɔrɔsiw ye olu de ye danbetigi fɔlɔw ye an k'o fɔ ɲɔgɔn ye k'o jɛya bari maa bɛ don i ni saya cɛ ni min ni ala ta saya tɛ kelen ye o ye lakanabaa ye o ye danbetigi fɔlɔ ye o tɛmɛnen kɔ danbe bɛ an kelen kelen bɛɛ la ministre Mamu Dafe ko k'a fɔ bɛɛ ka kɛ i danbe lakanabaa ye maa si kana sɔn maa ka i danbe tiɲɛ i ɲɛna wa i yɛrɛ kana a tiɲɛ tiɲɛ min don ni ayiwa i y'a sɔrɔ faw la olu y'a sɔrɔ mɔkɛw la ayiwa olu e de kan k'a lakana nka a cɛ man go dɛ cɛ min don a cɛ man go n'i ma ayiwa a lakana n'i ma a don i kaman kɔrɔ k'i jija a la ayiwa e yɛrɛ bɛ k'a tiɲɛbaa ye maa wɛrɛ bɛ se ka a tiɲɛ. Biennale sportive san 43 a jɔlen kɔfɛ baaraw daminɛna kunungo Bamakɔ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Salamatu Mayiga n'an b'a wele Bebe ale tun y'an ka jamana basketkɛla ba ye Palais des Sports tɔgɔ a talen don ka da ale de la Fala ye min ye général d'armée Asimi tɔgɔ la sa premier ministre ale taara ka taa baara kurumɔkarili kɛ sifinw olu kɔni bɔra Mali marabolo bɛɛ lajɛlen na sa ka na min ye marabolo 19 ka na fara Bamakɔkaw olu ka yan tile 10 kɔnɔna na u bɛna ɲɔgɔn dan kɛ farikolo ɲɛnajɛ la n'o o ye ndolati ye bolola ndolati basketi o bɛ a la min ye senfa piripiri athlétisme o bɛ a la baarita n'o ye lutte traditionnelle ye
ka taa fara échec kan ni ale fana ye damu ɲɔgɔnna dɔ ye o fana bɛ ala fala ye premier ministre ale kɔni ye bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen bisimila Abdoulaye Jabate ninnu olu bila u fila nin de bɛ la min ye ɲɔgɔnlajɛ in dɔnkili kɛrɛnkɛrɛnnen min dilanna hukumu kɔnɔna na ka o di maaw ma kɛnɛ kɔnɔna na fana min ye denmisɛnninw kɔni bɔra Mali marabolo fantan ani 4 sifin dɔw fana ye chorégraphie kɛ fala ye tulon dayɛlɛ ɲɛnajɛ n'o o dilanna maa min fɛ sa o ye an ka manfafalenba in ye Karim Togola ka bɔ centre Togola la Sabalibugukaw fɛ yen o denmisɛnw fana ye dɔn kɛ sa ka farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ bolofara bɛɛ lajɛlen 54 b'an ka jamana kɔnɔ n'olu lakodɔnnen Mali ministre min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna olu ye o baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ka se ka yira maaw la min ye farikolo ɲɛnajɛ kununko fa bi seko ni dɔnko ni bɛn ni kelenya a b'o min fɔ k'o tila k'o bɛɛ lajɛlen yira maaw la ja la kununko o la sa Keba Jalo ale tun bɛ tulon dayɛlɛ kɛnɛ kan a ye maa dɔw ka kumakan ta an ka jɛ ka olu lamɛn. Nisɔndiya min bɛ na bi kuma dɔ la min bɛna se ka fɔ yɛrɛ parce que an bɛ kɛnɛ min kan bi kɛnɛ barikama de don kɛnɛ sanuma de don biennale nin y'a relancement ye farikolo ɲɛnajɛ de don tiɲɛ don mais nin ye Mali yɛrɛ de ye u bɛ tɛmɛ farikolo ɲɛnajɛ kan nin ye Mali yɛrɛ de ye c'est le Mali dans toute sa splendeur c'est le Mali dans toute sa beauté wa k'a yira diɲɛ na ko Mali tɛ fo ka diɲɛ wuli Mali tɛ bila fo ka diɲɛ wuli le Mali a été le Mali est et le Mali restera debout. An bɛ nisɔndiya de la bi ni o ye bi n'a fɔra ko biennale sportif an b'a fɔ an bolo bi o nisɔndiya ko ye o ye tare sabula an bɛ se ka fɔ an ka génération kɔnɔ ni caman ta k'a lajɛ an bɛ se ka fɔ ko nin ye a fɔlɔ ye anw ɲɛna parce que a fɔra ko a jɔra ni ye a san presque san 40 ye a jɔra ni o bɛ ka kɛ bi an bolo bi fête don an bolo nisɔndiya don an bolo. Nin y'an nisɔndiyalenba de bɛ yan bi kɛnɛ kan biennale a kun jɔra depuis 1988 a ma kɛ donc ka na ye bi ko jamana ɲɛmɔgɔ y'a décidé a fɔ k'u bɛ biennale relancer a ka ɲi jamana ma jamana mago b'a la an y'a ye yan bi siya ma bɔ siya la jamu ma bɔ jamu na bɛɛ de ye kelen ye yan i bɔra Mali fan o fan bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan dusukun kelen na bi bɛɛ b'a dɔn jamana mago bɛ bɛn ani kelenya de la donc an y'a ye yan Tawudeni, Menaka, Segu, Dioula, Kayi, Sikaso, on a ɲɔgɔnna caman Mali région bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan donc le sport fêtiba de donc vraiment ne bolo initiative ɲuman don an nisɔndiyalen don. A nisɔndiya kɔni a tɛ se ka fɔ ka ban parce que bamananw ka kuma don n'i ko nisɔndiya baga tɔgɔ ma k'a ka tasuma fiyɛ n'a ma faga a b'a kɛ cogo dɔ la a ma nɔgɔn donc an bɛ barika da la en même temps a ka d'an ye nin ko in ka continuer walasa an sportifu ka lakodɔn kosɛbɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ nin kan en même temps considération ba ka kɛ an ka sport la kosɛbɛ kosɛbɛ balontan dɔrɔn tɛ basket dɔrɔn tɛ sport caman bɛ yen minnu bɛ Mali yira kɔfɛ min tɛ balontan ni basket donc a ka d'an ye an ka ɲɛmɔgɔ hali bi u k'u kɔfilɛ an ka sportw la kosɛbɛ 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 o ka d'an ye. Ne b'a kɛnɛ kan bi ne ko cogo kɔnɔ c'est un fait historique fɛn min don a bɛ don zana kɔnɔ quoi donc ni yɛrɛ o kɛnɛ kan a bɛ kɛ nisɔndiya ye ka tila k'a yira tuguni ne bɛ baara kɛ Sifilakaw ka direction na donc o ye koba yɛrɛ de ye an tɛ kɔfɛ an bɛ Maliko de la an bɛ faso jɔ ko de la Malikura ko de don donc mɔgɔ si kana to kɔfɛ an ka ɲɔgɔn tigɛ minɛ an ka taga Mali y'anw de ta ye mɔgɔ si tɛna Mali jɔ k'a di aw ma anw kan ka Mali jɔ k'a di an denw fana ma an denw fana b'a jɔ donc an minnu bɛ yan bi an kan ka kɛ misali de ye an kan ka kɛ misali ye ka kɛ kalo yele ka an tɔw fana na sira ɲuman kan. Waati in na Mali région bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan an denmisɛnninnakaw farikolo ɲɛnajɛ parce que n'i y'a mɛn jamana denmisɛnninw n'u bɛ sisi ka kɛ sport kɛ o kɔnɔna na bɛɛ nana walasa an kana nin dɔgɔkun in k'a ɲɛnamaya vraiment an content don ka dan dɔrɔn mɔgɔw bɛna kɛ ɲɔgɔn ma u bɛna kolo ɲɔgɔn na ko caman bɛ yen nɔ u bɛna se k'u kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que nin wagati ninnu filɛ nin n'a kɛra ɲɔgɔn ma a b'a to hadamadenw tin ka don ɲɔgɔn na hali n'i ye kayika ye n'a ye nin kɛ ɲɔgɔn fɛ don dɔ nataw la n'i sera ka se Gawo i ni Gawukaw b'i bisimila ka ɲɛ
Mali yɛrɛ jatigiya de don o de la bi an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fo. Ne nisɔndiyalen ba de don ministre ye nin semaine min ta k'o bila sen kan ne a ɲɛsinnen n'o farikolo ɲɛnajɛ ma nisɔndiyalen ba de don bi parce que n'i ko nisɔndiyabagatɔ ma k'a ka tasuma fiyɛ n'a daji ma fiyɛ a nunji b'a faga an bɛ ministre fo a ye nin ɲɛnamayali min kɛ nin ta a kana da sira la bilen a ka ni kura don a la halisa san wɛrɛ ta u ka ja ka tɛmɛ nin kan u ka ɲɛ ka tɛmɛ nin kan pour que anw denmisɛnninw an fana k'a dɔn k'a fɔ an ka ministre a hakili bɛ an na a mago b'an na a k'a dɔn k'a fɔ an b'a kɔ su an b'a kɔ tile. Ne kɔntannen don kojugu an bɛ foli di an ka lamarabagaw ma jamana ɲɛmɔgɔ olu minnu sɔnna ka nin kɛnɛ waleya anw sifinnakaw ye Mali bɛ sifinnako de la bi ne bɛ Maliko de la quoi. Gɛlɛya caman bɛ yen nɔ an bɛ wagati min na ko bi ne b'a ɲini ɲɔgɔnna denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen fɛ an ka jɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bin fɔ et puis anw de ye siniɲɛsigiw ye voilà minnu tiɲɛnen don a kuma ma tɛmɛ a ye na an bɛ jɛ k'a dilan ni Ala sɔnna. Ayiwa seko ni dɔnko farikolo ɲɛnajɛ a bɛɛ lajɛlen ye o de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ biennale kɔnɔna fala ye tile 10 don baaraw kɔni daminɛna ni Ala sɔnna ma fɛn fɛn mana bɔ a kɔnɔna na e ko o ma anw n dasi bi balontan na parce que balontan n tulo bɛ ka min mɛn Segu pagew kan kɔni nka n bɛ tila k'a sɛgɛsɛgɛ sinon balontan daminɛna ka ban kabini nɛgɛ kanɲɛ 8 bi balontan ale daminɛna ka ban halisa o balontan ko hukumu kɔnɔna fala ye an ka tɔn minnu kan ka bɔ farafinna bankun kan tɔn 4 don min ye Ligue des Champions ale ni Coupe de la Confédération ye sa a yɛrɛla sa ka fɔ sa Joliba ale kɔni ni Esperance de Tunisie de bɛna bɛn tulo ɲɛbila la fala ye min ye Stade Malien ye ale ni Camerounkaw ka colonne sportive de bɛna bɛn AS Real ni FC Jara sa olu bɛna bɛn Vitesse ma ka bɔ Burkinakaw fɛ yen ale ni Nation FC ka bɔ Ghana n'i ye tirage in ta k'a jateminɛ sa ale kɔni kɛlen kɔfɛ sa Egyptekaw fɛ yen san 2026 ni san 2027 farafinaka ɲɛbila balontan minnu bɛ kɛ ka kɛ ni compétition africaine ye maa minnu kan ka ɲɛbilaw kɛ fɔlɔ yanni ka se poule kɔnɔna ma fala ye o tɔn de ye nin ye Ligue des Champions b'a ka fɔ ko tɔn 2 de bɛ anw bolo n'o ye Joliba AC ale kɛra an ka ŋanaminɛŋanaw ka ŋana ye ale ni Stade Malien ale ni Joliba ko in daminɛ na sa Joliba kɔni ni club africain de Tunisie de bɛ bɛn fala ye Camerounkaw ka colonne sportive min ye Stade ale n'o bɛ bɛn tagali o bɛ daminɛ kalo in tile 4 septembre kalo tile 4 ka taa bila tile 6 la min ye segili bɛ kɛ Bamakɔ yan an ka tɔn 2 bɛɛ lajɛlen ka segili bɛ kɛ Bamakɔ yan o ye septembre kalo tile 11 ka taa bila tile 13 la n'an ka tɔn 2 bɛɛ lajɛlen Stade ni Joliba n'u ye se sɔrɔ fala ye Joliba ale ni maa minnu bɛ sɔn ka bɛn eko o ye Tupisa Mazembe han min ye Tupisa Mazembe ale ni Ganakaw ka tɔn de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fala ye n'olu o seba ani o de bɛ bɛn o la sa min ye Stade ta ye colonne sportive Stade ale n'o min bɛ bɛn ni ale fana garisɛgɛ jara Guinée Bissaukaw ka tɔn dɔ bɛ ani Sénégalkaw ka tɔn dɔ fana bɛ fala ye n'o o ye Kakumbo FC ka bɔ Guinée Bissau o ni Sénégalkaw ka Tigjagi FC ka bɔ Sénégal o seba Stade Malien o de bɛ bɛn tako 2nan na ni Stade ye se sɔrɔ min ye nin tɔn ninnu bɛɛ lajɛlen sa an bɛ se k'a fɔ kɔni Tupisa Mazembe ale kun ye Coupe d'Afrique ta san 1977 68 min ye san 2009 ye san 2010 ni san 2015 Katumbi ka équipe tɛ yan Moïse Katumbi ka tɔn de don min ye club africain ye ale y'a ta san 1991 Coupe CAF la sa AS Real fala ye ale ni derby de bɛna bɛn n'o ye Vitesse FC ka bɔ min ye Burkinakaw fɛ ye o kɔni o ka nɔgɔ olu bolo kosɛbɛ hakili la han ne yɛrɛ hali jɔ a jɔyɔrɔ a bɛ se ka se sɔrɔ o la match kɔni taali o bɛ kɛ Bamakɔ retour bɛ kɛ Bamakɔ yan min ye Real maaw ye fala ye olu fana ka ɲɔgɔn bɛɛ in na hakili la k'a fɔ n'olu fana ye se sɔrɔ e ko olu ta in ka gɛlɛ dɛ Sénégalikaw olu ka jambar o de ni olu ka nga bɛn o seba ni Tunisikaw ka tɔn nɔ nka FC Jara ale ni Ganakaw de bɛ ɲɔgɔn na fɔlɔ Nation FC min ye olu ye sa n'olu ye commune 4nan maaw ye u ka se sɔrɔli kɔni na sa AS Zam ka bɔ Asco de Kara o n'olu seba a n'olu de bɛ sɔn ka bɛn ni Ala sɔnna ma ale fana ka sira ka nɔgɔ kosɛbɛ
nga Esad ale ni anga munu me compétition africaine no le ka saraka no ko doni match nunu woni bela jine tale septembre kalo le nani anat le woro asiglu ye septembre kalo le tani kele anat le tani ko ni mawludut na bene mawludut ni kalo ya aha aywa comme kuma lo butuka frege nyana o anga ton falai u bela jile ngu jija sa ka saka ta ko flana kenaga yani pulu aleche anye kibaria sura ka bo federation malienne football ale ka bataki ula falai mi ye Musa Jenabo ko aka ngata Panathinaikos ale Panathinaikos FC aka ngata otona Musa Jenabo ibaro ka boko ale koni kuni wati na ton unte abolo ka ton soroli okunyato akumasega yi ni wati na sa ila sa bo grek ka ofei to mi be no Panathinaikos abno na ta otone konna na sa katandula tanke ya sa chugamna afana musaka boss sigililate Musa akunye kalo chamange aka kontra koni kun jora peu ni Iran jamana ka sabula bela jere ba do mingera Iran ga ofei jena po o wati na sa musaka fo sa sanfla nyu ana koni aye o ke sigila ni wati na sa na ta Grèce ka olufe alere yele olympique mo ga ndula tana de interview afana ye ton chamange Bamako ya wo falai parce que duguma bolonda inflani ibi kuru kara fi kata club soro me licence di map mam donc je n'apo ni wati na sa akoni demsel mi ndo ko ni fala me se bolonta na ko sebe ngani wati na dugu chaman bi na ka sabla Banako fana na ye akola o ya to tomba u akunta Angleterre de aha Super League abuna na to de la sa ko eglu ko me ka deme ya sa tukamna zein baraka seka nye abolo nglew ka la sigide mi me anfe afalai no e Angis Maikie ale bismillah Muazu Baba Sise fe fédération ale jabalala nin kalo intle woro bara be talike mina sa nglew ka la sigide ma anfe ale kerono ka mi Mali ma chama kulu kuma nyogo yali damne ya sa Mali ni Angleterre ka bolo nyogo ma be seka la kura kura tukomi farkuru nyene je kugumu kono na sa minye senandula tayi atara kata fédération jabala kata ale laje Muazu Sise kele muntei aka nyama danga flana no maître fama kanda mele ale kume secrétaire général aba mama na ale fana tumbe keneka taban se fe sa u koni hagla jira ka nyana fere mun me saka sigisa ka bolo nyogo ma ke Mali fédération ale ni nglew ni nyanche kenengre na la farkuru ne yiri wali ko tana sala dem sonun de ko la centre ale ni dem sonu ngandula tan kulu sinsin ko sebe ko kuma yo talike ola jamana flying sa farko ne ko ta na srafa ni ala sonama una la jasa bolo bisaka do nyamolo so na ka ko sinsin do na tawla babu ye talike o fanana ni ala sonama sini nyaga kanyeta mi ambalma ke no Adama Fombay na la lega kalfa mina la ala musa temeni alega janaja na take nyaga kanyeta sini kati koko ka ofe Adama Fomba synergie mungu sigira ko kala mo to kala no kunu te kana bla sebena octobre kalo le temps ani duru samba flantan woro ale kunu luka kuma la selai article 39 oyato Adama Fomba dona kosebe ulika joni chesri ka nyesi marabolo o e ko kala mo ka tonje ko secrétaire général fana ko ya no sipses ko Adama Fomba Conseil national de transition aduna o fana ko nana sabula mi franjala fanga nale anulu maw kuma na kosebe o ka syndicat o bela jilen to kala no synergie maw to koy ka se ka dira saga bo ma ko fole ngona joro bu na kosebe e ko karamo ko la fasali anuga haka ulu yini na nga jamana kono yani article 39 yere cha Fomba adona kalanso chama ko nana ulika joni chesri kalamo uluka haga yini ni kalando nga haga yini ni al karamo ulu yere ga haga yini ni kalanso nyema fana ga haga yini ni ayo bara chama nga jamana kono aka fatulu kibara bole mi ko karamo chama o de mautara ame dugo ga sa Fomba ala ka da rosmaya ayan ko kitimna ala ko no ya jekulu merap me sente ko na falai no be kalango kunga apme ola o nyema danga flana kuno ola sa sente mawere bataki mi maliki jawiye ka ira sa kube dugo donga ko ala ka da rosmaya ulle fana ko ka da bela jile tlo ko na la sona masini aka jana jabe ke kati ko ka ulufe
Mali gouvernement ale bilara ko ka kimɛli kɛ ka kɛɲɛ ni jamanakuntigi ka san 5 sɔrɔli ye fanga la. San 5 min dafara ka bɛn juin kalo tɛmɛnen tile 7 ma san 2026. O la sa général d'armée Asimi ale a ɲini gouvernement mɔgɔw fɛ u ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ baara minnu kɛra san 5 kɔnɔna na. Gouvernement mɔgɔw tilalen ministre ɲɛma n'o ye Ablaye Mayiga ye alamisa don ale yɛrɛ bɛɛ lajɛlen wele ka ɲɛfɔli kɛ baara in kɛcogo la. Baara in nana cogo min waleya minnu sigira sen kan fɛɛrɛ minnu sigira sen kan degun minnu yera baara la miniti 19 Ablaye Mayiga ye min fɔ o la an ka jɛ ka ale lamɛn. Général d'armée Assimi Goïta voilà ka foli bila aw bɛɛ lajɛlen na n'o ye ministre minnu bɛ yan ani président d'institution minnu bɛ yan ani média mɔgɔ minnu bɛ yan mɔgɔ bɛ yan wulada in na vraiment bɛɛ ni ce anw ni baraji an ka wele jaabili la an bɛ kɛnɛ min kan bi an bɛ se k'a fɔ ko hɛrɛ kɛnɛ don an ka jama ɲɛmɔgɔ ka san 5 ala barika la o dafara juin kalo tɛmɛlen tile 7 la parce que an bɛɛ miiri b'a la k'a fɔ juin kalo tile 7 san 2021 a ye investiture kɛ donc san 5 tɛmɛlen a yɛrɛ ka hakilina kɔnɔna la ka kan o y'a ka laɲini ye kuma bɛɛ et que ni baara dira a ma ka segin k'a fɔ maliyɛnw ye mun kɛra baara kɔnɔna la parce que baara bɛɛ kɔnɔna la taɲɛ b'a la gɛlɛya b'a la nka ka kan gɛlɛya minnu fana b'a la k'a fɔ mun nana ni gɛlɛya ye ni taɲɛ mun kɛra an bɛ yɔrɔ min na ni baara tɔ ala barika la baara tɔ fana ye mun ye donc n y'a fɔ cogo min na kuma bɛɛ jamana ɲɛmɔgɔw b'a fɔ fanga kelen bɛ jɛgɛ la o ji ye n'an bɛ cɛmancɛ fanga kɔnɔna la je crois que fanga min bɛ autorité la fanga min b'ale yɛrɛ la fanga min bɛ gouvernement na fanga min bɛ institution na o ye population ka accompagnement ye donc vraiment an bɛ population fo dante foli na jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la o tɛmɛlen kɔ ni san 5 kɔnɔna la sanni n ka bi wele cɛ an bɛɛ miiri bɛ k'a fɔ ko don tɛmɛlen ministre ye population rencontré et que baara mun kalifar'u la ni san 5 kɔnɔna la u ka département kɔnɔna la baara mun kɛra u ka secteur kɔnɔna la je crois que u da donn'o bɛɛ la bakuruba la an b'o kɛnɛ de kan bi ani jigisigi kuma minnu bɛ a kɔnɔna la k'o fɔ jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la mais hali bi k'aw ka dɛmɛ n'aw ka dugawu ɲini parce que baara mun kalifalen b'a la ni baara mun kalifalen bɛ an yɛrɛ la k'ale dɛmɛ an ala ka a ta fanga ala ka tɔgɔ ɲuman ala k'o d'an ma n ka kuma bɛ na basé domaine 3 kan n'o ye lakanabaliya kɛlɛli k'o b'an ka jamana kɔnɔ ani jamana yiriwa ani jamana jɔlen bɛ sen minnu kan ka se k'o falen n'an b'o wele ko réforme politique et institutionnelle san'an ka don nin bɛɛ la a ka kan an ka hakilinajigin kɛ k'a fɔ le 7 juin 2021 tɛmɛlen jamana ɲɛmɔgɔ ka miirina kɛra mun ye ka kuma di maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma ka bɛɛ wele c'est à dire que gɛlɛya min bɛ dugu kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma tubabukan na ko diagnostic ma gɛlɛya fɛn fɛn bɛ dugu kɔnɔ mun nana an ka jamana kɔnɔ mun nana n'a gɛlɛya ye san 5 ta tɛ san 20 ta tɛ et puis san 30 ɲɔgɔn na ka assise nationale organisée n'o ɲɔgɔn ye ka kuma di bɛɛ lajɛlen ma bon assise kɔfɛ quoi que recommandation mun bɔra a bɛ taa jɔ recommandation 500 ni 17 la vraiment jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka baara bɛɛ ɲɛsinnen bɛ o de ma o gouvernement fana ka baara bɛɛ ɲɛsinnen bɛ o de ma n y'a fɔ cogo min na baara kɔnɔna la gɛlɛya bɛ y'a kɔnɔna la o ye baara bɛɛ ye mais n b'a daminɛ fɔlɔ lakanabaliya la a ka kan an ka hakilinajigi kɛ k'a fɔ san 2012 an bɛ dugawu kɛ ala k'an kisi a ɲɔgɔn wɛrɛ ma parce que an ka jamana fanba fɛn n'a bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ 70% na o kun tilara n na mais ala barika depuis cɛmancɛ fanga daminɛra à partir de juin 2021 quoi que dɔnsen falenna kosɛbɛ quoi que vraiment jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka miirina kɔnɔna la a n'a ka cɛsiri kɔnɔna la an ka sirasiw seko kɛ ka se ka juguw kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ n'a ye mali ta kɛlɛsugu minnu fana don kɛlɛ min don a ma nɔgɔn parce que kɛlɛ minnu b'an fɛ yen n'i ko k'i b'a formule lajɛ i b'a afiriki jamana ta ni mali yɛrɛ ta a ka gɛlɛn k'a fɔ k'i bɛ nin bɛɛ kɛlɛ sɔrɔ jamana kelen kɔnɔ terrorisme o b'a la o terrorisme fana nana ni siyako kɛlɛ siyaw yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn na i bɛ taa sɔrɔ fana fɔ siyaw yɛrɛ dɔ kɔnɔna la olu yɛrɛ damaw fana bɛ ɲɔgɔn na mais o bɛɛ ye manipulation ye ka tila ka bien entendu séparatisme k'o fana fara kan mais o bɛɛ de donni bɛ ɲɔgɔn na ka ɲagami ka kɛ terrorisme ye donc n y'a fɔ cogo min na vraiment baara mun kɛra minɛn minnu sanna a ma dogo mɔgɔ si la
parce que n'a jateminɛ juin 2021 pankuru mun b'an bolo a tun tɛ tɛmɛ pankuru 2 kan mais bi min na ala barika la mana minnu b'an bolo vraiment an tɛna dogo détail la mais an ma dogo mɔgɔ si la mais baara minnu an kelen tɛ quoique vraiment ni AES dugu tɔw 2 n'o ye Burkina ni Niger ye vraiment an ka jamana ɲɛmɔgɔ tɛgɛ dilen bɛ ɲɔgɔn ma vraiment ka se ka AES ka laɲini ye fɛn fɛn confédération kɔnɔna la ka se k'o latigɛ mais o yɛrɛ baara yɛrɛ fangaba ye lakanabaliya kɛlɛli ka bɔ Sahel kɔnɔna la donc vraiment nin kɛnɛ kan jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la an bɛ a ka kan an ka tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka sarasiw ma mais u ka cɛsiri minnu ni tora kɛlɛ la an bɛ dugawu kɛ Ala k'u dayɔrɔ sumaya ma miiri bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka ministre de la défense le général d'armée Sadio Kamara an bɛ dugawu kɛ Ala ka yafa kama Ala ka lahara sɔn sumaya Ala ka mɛn ka saraka bɔ ye mais kɛlɛ min don an ko sarasiw kelen tɛ se vraiment ka kan population fana ka hali bi ka dɛmɛ don cɛ sarasiw ma n'o ye sécurité ye parce que tant que ni population tɛ sarasiw jukɔrɔma don a ka gɛlɛn kosɛbɛ k'u kelen ka se ka nin kɛlɛ ban an b'a fɔ o ma ko la participation de la population population n'i mana fɛn i segalen bɛ mun na ka kan ma i ka wele bila k'a fɔ sarasiya an segalen bɛ nin bɛ nin yɔrɔ in na mais n'i mana kojugu ye k'a fɔ k'i b'i da de i b'a a kɔlɔlɔ i b'o daminɛ don a bɛ laban mun na mais mɔgɔ si t'o dɔn n ka kuma filanan bɛna jɔ jamana jɔnsen o faleli n b'o wele ko réforme politique institutionnelle n'i ko problème ka kɛ jamana kɔnɔ c'est vrai que problème manifestation 2 b'a la mais jamana ɲɛmɔgɔw ka miiri na assise kɔfɛ o ye ka taa problème yɛrɛ cause profonde k'an attaquer la donc o de nana ni vraiment jamana jɔsen faleli ani jamana yɛrɛ bɛ fonctionner cogo min na o baara fɔlɔ o kɛra ka jamana sariya sunba k'o yɛrɛ falen Ala barika la je crois que an bɛ an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma référendum a kɛra hɛrɛ ni badenya cɛ kɔnɔna la quoique falen minnu kan ka don sariya sunba kɔnɔna la o donna kɔnɔ o falen o fanba dɔ ye ka se ka an ka ladalatigiw an'an ka diinɛtigiw ma ka se ka olu ka jɔyɔrɔ k'o don constitution kɔnɔna la parce que olu bɛ baara min na su ni tile a ma dogo mɔgɔ si la mais nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ma a ka don constitution an ka sariya sunba kɔnɔna la falen dɔw fana ye maliyɛn minnu bɛ kɔfɛ n'an b'o wele ko diaspora ka to ka place d'olu ma an ka institution kɔnɔna la n'o ye parlement ye soit sénat ou bien assemblée nationale bon ani an ka sarasiw yɛrɛ dorénavant wajibiyalen bɛ sariya sunba kɔnɔna la mais État ka se ka cɛsiri ka kɛlɛkɛminɛnw ka musakaw ɲini k'a di sarasiw ma pour que ka lakanabaliya k'o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ donc o bɛɛ ye réforme dɔ ye n tɛna se ka a bɛɛ lajɛlen fɔ yan o tɛmɛnen kɔ réforme fana kɔnɔna la a bɛɛ tɛ sariya sunba ye quoique n'a jateminɛ tuma bɛɛ loi caman bɛ yen o bɛ falen baara kɛcogo o bɛ falen mais o bɛɛ ye refondation kɔnɔna ye parce que n'an ko Mali kura a tɛ taa fo jamana sigilen bɛ sen minnu kan ka se k'o falen ka amélioration don a la pour que an bɛ mun ɲinina Mali kura ko la Ala barika la o ka se ka an ka se k'o sɔrɔ o tɛmɛnen kɔ n y'a fɔ cogo min na réforme fɛn caman b'a la secteur caman b'a la a kɛra média ye a kɛra pratiquement n'a ye secteur fɛn fɛn ta c'est à dire que jamana yɛrɛ composante fɛn fɛn b'a la n'o ye jamanadenw ka jɛkulubaw o bɛɛ concernelen bɛ fɛn na ni réforme nin na o tɛmɛnen kɔ n bɛ laban jamana yiriwali n'o ye développement ye yiriwa kɔnɔ vraiment fɛn caman b'a kɔnɔna la mais a fɛn fɔlɔ yɛrɛ o ye an ka jamana a musakako ye quoique an ye nin baara fɛn fɛn kɛ Ala barika la baara fanba quoique an comptera an yɛrɛ kan k'a fɔ ko wari bɛ bɔ dugu wɛrɛ la ou bien fan wɛrɛ ka n'an dɛmɛ vraiment an yɛrɛ de ka musaka nin baara fanba kɛ donc vraiment ka kan an ka jamanadenw fo hali bi u ka cɛsiri la mais baara min don n y'a fɔ a ma nɔgɔn i b'a daminɛ ni kuranko ye n'i ko k'i bɛ kuranko ɲɛnabɔ a tɛ taa cogo si la f'i ka musaka dɔw don a la musaka sɔrɔli o yɛrɛ ye ko dɔ ye fɔlɔ n'i ye musaka sɔrɔ ani ka baara kuran yɛrɛ bɛ di cogo min na ka se k'o falen mun b'a to an bɛ bɔ pétrole ko la ka na centrale ko la an y'a daminɛ fɔlɔ musaka ɲini n'i ko k'i b'o baara kɛ i bɛ taa sɔrɔ cɛ da caman bɛ tugun o tuguni kɔ o bɛɛ faamuyara donc o de la vraiment o de miirina kɔnɔna la an fɔ i b'a fɔra k'an ka musaka dɔw ɲini mun b'a to
bara fɛn bɛ se ka kɛ kuranko la i man ka kontan yɛrɛ kan donc o de nana ni mɔgɔ bɛ mun le ko 20 mais an b'a dɔn fana ko gɛlɛya kuma kɔfɛ ka na bon an tɛmɛr'o la k'a kɛ a kɛra bɛɛ ɲɛna ma dogo mɔgɔ si la u nana b'o la maintenant cɛ wari sɔrɔlen komi o da tɛ se ka tugun bilen donc fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka tigɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka tigɛ komi an ka kuran fanba bɛ bɔ cɛ pétrole la donc camion minnu bɛ na ni pétrole ye maintenant camion ka taa kɛli daminɛra donc o bɛ mun yira k'a fɔ c'est que mɔgɔ miiri la k'a fɔ problème dɔ bɛ yen a bɛ kɛ mɔgɔ ɲɛna ko yiriwa problème mais i bɛ taa sɔrɔ a jukɔrɔ soit terrorisme b'a la ou bien tension géopolitique b'a la mais o bɛɛ ye pour que an ka jamana ye cɛ sira mun ta n'o ye an ka kan yɛrɛ ye e ma k'a sɔrɔ mɔgɔ ka pression t'an kan o kana se ka sabati donc bɛɛ b'a yira k'a fɔ c'est que i tɛ se ka yiriwa fɔ k'a sɔrɔ lakanabaliya kɛlɛli t'a la c'est que a bɛɛ de donnen bɛ ɲɔgɔn na c'est vrai que an ka cɛ laɲini kun ye mun ye an ka énergie di maliyɛnw ma heure caman mais problème dɔ i bɛ dɔ daminɛ fɛn wɛrɛ bɛ taa fara a kan quoique carburant ko problème a ma dogo mɔgɔ si la a b'aw yɛrɛ ɲininka mais sarasiw ta tɛ carburant ye sarasiw tɛ camion bolila camion minnu don sarasiw fana ta tɛ donc automatiquement o wagati kɔnɔna la kanw a ta kɛli o dabilara k'u ɲɛsin sisan carburant ma donc a ye degun lase population ma je crois que vraiment a ma dogo mɔgɔ si la mais ala barika la je pense que vraiment an ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka cɛsiri ani an ka sarasiw yɛrɛ ka cɛsiri ala barika la bi min na carburant ko an bɛ ka carburant sɔrɔ mais o t'a yira k'a fɔ ko baara tɔ banna baara tɔ bɛ yan bi n'o ye ka se ka cɛ centrale solaire ka se ka o caman jɔ mun b'a to vraiment an bɛ se ka cɛ courant sɔrɔ donc vraiment hali bi an bɛ jamanadenw fo u ka muɲu n'u ka sabali la quoique baara min don hali bi n'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a ka ca ala fɛ an bɛ bɔ nin degun kɔnɔna la o tɛmɛnen kɔ yiriwa fan fɛ a ka kan an ka kuma an ka dugu jukɔrɔ ko o an bɛ se ka nafa sɔrɔ o la cogo min na je pense que assise nationale de la refondation kɔfɛ maliyɛnw yɛrɛ y'a ɲini k'a fɔ an ka sanu ka kan ta ye an ka sanu ka kan ta ye o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'an ni mɔgɔ wɛrɛ tɛ baara kɛ non ani bɛɛ bɛ baara kɛ mais ça veut dire que nafa min bɛ se ka sɔrɔ sanu la ala barika an ka se k'o sɔrɔ o nafa ka se jamanadenw ma mais nafa min don nafa min fana bɛ se k'a ye parce que wari sɔrɔli ka bɔ société tigɛ ko dɔ ye mais ka tila k'a destiner population na je crois que vraiment ala barika an sera k'o kɛ an tɛmɛra sira min fɛ o ye sanu bɛ bɔ ni sariya min ye an b'o wele ko code minier o sira ka kalan o tɛmɛnen kɔfɛ sariya wɛrɛ bɛ yen n'o ye contenu local ye mun b'a to ni société nana société bɛ maliyɛn minnu bolo ala barika la baara caman ka se ka d'olu ma n'o ye service fanfɛla ye n'o ye dumuni min bɛ d'olu ma n'o ye olu ka baloko ani n'u ka carburant ko o n'a ɲɔgɔnna caman donc vraiment ala barika la o y'a to an sera ka musaka caman mobiliser pour la première fois je crois que kalo damadɔ jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ye chèque dɔw di commune dɔw ma c'est à dire que sanu bɛ bɔ commune minnu na kosɛbɛ ka wari d'u ma pour que u ka se ka taa projet dɔw sigi sen na mun b'a to ala barika la cɛ sanu nafa bɛ se ka se cɛ population ma n y'a fɔ cogo min na hali bi cɛ baara bɛ sen na mais baara min don a tɛ taa cɛsiri kɔ je crois que cɛsiri yɛrɛ ɲɛ baara min don o ye duwawu ye a ka kan ka hakili jigin kɛ k'a fɔ je crois que jamana ɲɛmɔgɔ b'a fɔ kuma bɛɛ n y'a fɔ cogo min na population de an ka centre de gravité an bɛ baara min na k'a fɔ ko an kelen bɛ se ala ko tiɲɛ an kelen tɛ se a tɛ taa cɛsiri kɔ a tɛ taa muɲu kɔ tɔɔrɔ min b'aw kan a ma dogo mɔgɔ si la je crois que cɛ su ni tile gouvernement fana cɛsiri ninnu vraiment pour que tɔɔrɔ min b'an ka jamanadenw kan o tɔɔrɔ ka se ka ban an ka laɲini ye mun ye malikura ko fan fɛ ani assise nationale de la refondation ko fan fɛ vraiment ka se ka o don ba la an ka jamana ka kan ta ye a kan vraiment an ka maliyɛn bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ parce que n'o tɛ n y'a fɔ cogo min na aw tɛ jamana sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ k'a fɔ ko yiriwa sabatilen bɛ jamana min na ko jamanadenw fara-faralen don donc vraiment a ka kan an b'a fɔ cogo min na an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ an bɛ dugawu kɛ vraiment bi ala ka jamana basigi ala k'an laɲiniw bɛɛ sabati kuma bɛɛ ni ce aw ni baraji n bɔra kuma na aw k'a kɛ cogo bɛɛ la salamu aleykum. Premier ministre général de division Ablaye Mayiga ni mun ye ale ka laseli ye ka ɲɛsin jamanakuntigi ka san 5 sɔrɔli ma fanga la o bɛ dan sigi an ka bi tilegan in na kibaruya la kibaruya min dira ma Falaye Keyita ani ne yɛrɛ fɛ an bɛ dugawu kɛ sa ala ka sini jira an bɛɛ lajɛlen na ala ka jamana in kɔsuma ala ka jamana in basigi ala ka jamana ɲɛmajɔ a k'an bɛɛ waati wɛrɛ. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma.
Sunkalo e kungolo ati dugu wari ko o diba fo dugu an dugu o wara ta de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka nimoro filɛ nin wari ci wari sera alo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka